k'a fɔ ko fɛn min ye Mali dɔnkilidala rappeur dɔ ye ni bɛɛ lajɛlen m'a wele ko Lord Magaveli ko Ala ye a ka kalifa minɛ a la kɛlɛ dɔ sen fɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la an nana ka na sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ kɛ yaasa k'an bolo da kisɛ kan. Sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ kɔnɔna la kunnafoni kunfɔlɔw la an ye min sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni bi arabadon ye juin kalo tile 11 wulada in na fɛn min ye nin kamalen kofɔlen ye ni o Lord Magaveli ye ko a nana a ka bolifɛn mobili de la k'a nana ka na pateri san musokɔrɔba dɔ bolo Bakɔ Jikɔrɔ ACI la Choguel Kokala Mayiga ale ka so masurunya la. Ko pateri sannen kɔfɛ an ye kunnafoni min sɔrɔ seereyaw ka fɔ la ko foronto de nana caya pateri la wa walima pateri ma kɛ Lord Magaveli sago ye wa ne ma kɛ Ala ye k'a dɔn. Ko dalamagan kɔni nana ka na tɛmɛ ani patetigi cɛ o cogo la ten tɔ ko a nana ka na patetigi ka pate kɔni ta k'o fili patetigi kan patetigi fɛnɛ ye a ka wari ta ni k'o fili a kan. O ma k'a bannen ko patetigi denw fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ko olu kɔni gɛrɛla o tuma na ko olu ye fila ta Lord Magaveli la. An ye kunnafoni min sɔrɔ kunnafoni kunfɔlɔ kɔnɔna la k'a nana ka na bolifɛn mobili ta o de la sa k'a bɛ taa dabɔnkama de don wa walima bolifɛn mobili de y'a kɛɲɛ wa ne ma kɛ Ala ye k'a dɔn. K'a tatɔla o de la k'a kɔni ye bolifɛn mobili kɔni fiyɛ ka si maaw ma ko mobili y'a kɛɲɛ ko moto dilanyɔrɔ dɔ bɛ yen ni o ye wheelchair dilanyɔrɔ dɔ ye ko mobili kɔni taara jɔ yen nɔ. A bɛ i n'a fɔ jama fɛrɛntan o de kɛra jama fɛrɛntan muruti kun ye jama fɛrɛntan kɔni nana ka na gɛrɛ bolifɛn mobili in na ni ka mobili in dayɛlɛ k'a labɔ mobili in kɔnɔ k'a ba dɛbɛ dasi u y'a cɛ ka taa lapitani Ala ye a ka kalifa minɛ a la. An ye kunnafoni min sɔrɔ kunnafoni kunfɔlɔw kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la halisa an bɛ to ɲɛɲinini na ni kunnafoni kura wɛrɛ minnu bɔra a la an bɛ segin ka na n'o kunnafoni ye k'olu d'aw ma todunkan na ladiriya kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la an bɛ taasi bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ale somɔgɔw ma. A balimakɛ mankan don Professeur Turamaga communication kunnafoni jɛlen a n'a sanu ma k'o d'aw ma todunkan na ladiriya kɔnɔna la. An ka groupe WhatsApp a bɛ sen kan ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ WhatsApp kan a bɛ se ka wele bila an ka nɛgɛjuru sira ninnu na. An y'a fɔ n ko ɲɔ bɛ ɲɔ bugu nka ta k'a m'a la n'i ye wele bila